Bamananw ko ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalamaa ye. Aw ɲɛ bɛ nin so dagabana minnu na, Tunga Lafiya de nin so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, ni olu ye danaya ta k'a da Tunga Lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ Jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain san Tunga Lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ Tunga Lafiya maaw bolo Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ, min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye, wa 15 sur 20 o de don. Sɛbɛn wari 4,100,000, i bɛ se k'a sara dɔɔni dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la. I bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ, walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ. O bɛ bɛn kalo 18 ma. A dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ, terrain ale bɛ k'i ta ye. Ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sefa wari 4,100,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen, i bɛ se ka i ka wari sara, terrain ale bɛ k'i ta ye. Aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo, terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper de don, i b'a ta k'a di Tunga Lafiya maaw ma. I n'a fɔ anw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na, u b'a jɔ ni k'a d'i ma k'a sɔrɔ i ma tɔɔrɔ. O tuma la tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, Tunga Lafiya nana aw lafiyali o de kama, walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na. Ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa, o tuma la an wele an ka numéro WhatsApp kan 00 336 41 94 03 80 walima 00 223 72 18 42 47. Tunga Lafiya, maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u nikanso sɔrɔ Ba Maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi ye juma ye, juin kalo tile 23 san 2023. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la. Kunnafoni min nabɔ sigi ka makɔnɔ Mali kunnafoni point net ale jabarani sanfɛ, Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanna ma. Nin y'o waati selen, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kalanko koɲɛw ma, olu kɔni ye sɛbɛnfura bila ni k'a jira k'a fɔ k'u b'a da denmansa bɛɛ lajɛlen kulo kan ani kalandenw olu kulo kan k'a fɔ ko DEF kiimɛli jaabiw olu kɔni bɛ bɔ sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 8 o wagati. A bɛ sɔrɔ kalansow kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. An ka minisiri ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye, ale ye Yɛrɛwolo Debout sur Rempart ni ka olu bisimila, ni o ye Ben le Cerveau ani Kemi Seba ye, ni ale kɔni nalen don anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ. An ka minisiri ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye, u taara ka t'u ka dɛmɛ ni ka o ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga o yɔrɔ ma, ni k'a yira k'a fɔ ko bi juma juin kalo tile 23 u kɔni bɛna bɔli belebele ni ka o kɛ. Bɔli in yɛrɛ kun ye fɛn min ye, o de ye MINUSMA ka tali ka bɔ an ka jamana kɔnɔ teliya la ka taa ni ka o kɔkɔrɔma don. Kunun sɔgɔmada an ka pankurunjigi kɛnɛba la, ni o ye Modibo Keyita ye, Imam Mahmoud Dicko ale kɔni bɔlen Moritanikaw ka jamana o kɔnɔna la ni ka na an ka pankurunjigi kɛnɛba la. An ka polisi minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni ɲɛsinnen bɛ dankun koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma, olu kɔni ye Imam Mahmoud Dicko ni ka ale ka dugutaga sɛbɛnfura, n'an k'o ma nansarakan na ko passeport, ka o kɔni ni ka o minɛ a la. U y'a minɛ a la wagati min na sa, a yɛrɛ kɔni ma gɛlɛya don a la, a kɔni a tagara a ka so o nɔgɔni bɛɛ la. Maa minnu bɛ yen nɔ ni ɛrɛndimi bɛ olu la, ni olu kɔni jeli o bɛ falen, an ka jamana ɲɛmaa ni o ye colonel Assimi Goïta ye, a bɛna degun ni ka o ta ka bɔ olu kan, ka sababuya kɛ a bɛna jeli yɛlɛma so 3 ni ka o jɔ an ka faba o kɔnɔna la nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida 3nan a 4nan ka taga se a 5nan ma, walasa maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu kɔni bɛ jeli yɛlɛma ko gɛlɛya la, n'u bɛ taa Point G kɔni dɔgɔtɔrɔsoba la, n'a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye u bolo, olu bɛna lafiya ni ka o sɔrɔ o kɔnɔna la. Tɔnbɔkutu bolimafɛn bolilaw ka taga se a bolola baarakɛlaw ma, olu ye kunnafonidilaw ni ka olu wele juin kalo tile 21 tɛmɛnen Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ. Welekun kun ye fɛn min ye sa, o de ye k'a fɔ ko u cɛɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni minɛnen don, k'a wajibiya olu ka se ka labila, n'u kɔni minɛna kabi mɛ kalo tile 2 san 2023. U ka fɔ la ko nin y'a tile 59 de ni olu cakɛɲɔgɔn, ni o ye bolimafɛn bolila 2 ka taga se degeden kalanden 2 ma, ale ni bolola baarakɛla 5. 5 ni olu kɔni bɛ kiiritigilamaw olu ka bolo kan. Ka hakili jigin k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni minɛna ka sababuya kɛ bolimafɛn sen fila 200 bɔɲɔgɔnko, o de kɔni minɛna u ka bolimafɛn o kɔnɔna la kiri, o de kɔni minɛna u ka bolimafɛn o kɔnɔna lakana tigilamaw olu fɛ Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ. Nin ye o kalo 2 ye. Ka kunnafoni ni ka o datugusa, fɛn min ye Kasim Tarawele ye, ni ale bɛ baara kɛ arajo Kiledu la, a bɛ bɔlɔlɔ sira fan bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Kasim Tarawele kɔni ale ka baara o banna arajo Kiledu o kɔnɔna la. Nka nin wagati in na, maaw kɔni bɛ ka u yɛrɛ ɲininka kun min na fɛn min ye Kasim Tarawele ale kɔni bɔra arajo Kiledu o kɔnɔna la, ka sababuya kɛ a ye san caman ni ka o de kɛ baara la arajo in o kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, aw tulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni de ye bi jumadon in na, ni k'a da kelen kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. Tunga Lafiya ale de ye anw ka kunnafoni o jukɔrɔma donba ye. Ni wagati in na, terrain bɛ Tunga Lafiya maaw olu bolo Banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ. Terrain in kelen kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier ye 15 sur 20, terrain in sɔngɔ ye sɛbɛn wari 4,1 million. I bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo euro wari 573, i bɛ o bɔ, n'o ye 573, o bɛ kalo 12 o de ma. N'o mɔ ka surun e maa min ɲɛkɔrɔ sa, 382 euros, o ye kalo 18 ye, n'o o ye 18 mois ye. N'i tilala terrain wari sarali la wagati min na, terrain ale bɛ k'i ta ye. N'a ka di maa min fana ye ka terrain sara yɔrɔnin kelen, n'o ye 4 millions 500, i bɛ se ka o fɛnɛ kɛ. O t'a yira k'a fɔ ko n'i bɛ fɛ ka terrain sara yɔrɔnin kelen ko dɔ bɛ bɔ terrain wari la. Terrain sɔngɔ ye 4 millions 500 ye. Ni ye mɔgɔ min bɛ fɛ fana ko terrain b'i bolo, i bɛ fɛ ka Tunga Lafiya k'a jɔ, a wari t'i bolo yɔrɔnin kelen, o ka nɔgɔn. Ni wagati in na, Tunga Lafiya mɔgɔw olu ka pari ni o ye tɔn ye, o tɔgɔ sɛbɛnninw daminɛna san 2024. O ta n'i bɛ fɛ ka i sen don o la sa, ni villa simple de ka di e ye, n'o ye F4 ye, kalo kalo i bɛ euro wari 580 ni ka o de bɔ, o bɛ 26 million ma CFA la. Ni étage de ka di e mɔgɔ min fɛnɛ ye sa, kalo kalo i bɛ euro wari 780, n'o ye 780 euros, o bɛ 42 million ma. N'a ka di e k'i tɔgɔ sɛbɛn, i b'an wele an ka nɛgɛjuru sira la walasa ka kunnafoniya caman ni ka o sɔrɔ, n'o de ye 72 18 42 47 ye. Weleli o bɛ daminɛ sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati ka taa kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 o ma. Tunga Lafiya ale nana tungarankew olu lafiyali kama sojɔko la. Ala ka juma timɛ ko ɲuman di ne ni aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.